سورة الملك آية 1. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا ذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. لكن بسوابنا لك دانغوكا لك بلو أسلام يتشنك لك أنفات لمن يذاتك بين على فاكان أكمل بانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تغايني كرة على فاكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفندو. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون كو كافر بافو متى هذا الوعد نليد يك مجمعي إن كنتم صادقين ناصر أو يتشتوي نليد كوكمينا ويبقى مسنا سلي. قل إنما العلم عند الله. قل أفوي إنما العلم عند الله إكاد دوني بعلى ديورو جانغو كرنجر مع القيامة جودو دوني وبكيك ما من دوني بعلى ديورو. وإنما أنا نذير مبين. وإنما أنا إكاد نت دوري ني نذير صندر البادي مبين من بغنير. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا. فلما رأوه كوكما من أولنا نيانغتين يسا زلفة سرنيالا كوري يرجع فتد وياي أبو كرفة وبرزت الجحيم لمن يرى. وننا نيانغتين يكما من سرنيالا كوري السرنيانولا ويرى نياي كما على يوفو لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين أكمد يفتو في العلف كو منا من نوير نرى نيانغتا يسا سرنيالا وجولي فلوير نيبه نيانغتا لا وناكسو على كناي أمغولا سيئت وجوه الذين كفروا. أكمينسا سيئت وجوه الذين كفروا ما من كافر يرى أولو يدا ششرا ونيدا تجو يرى ودسوك شرا وفجنا هذاك أولو يا دون olu de ni nyanga tay ndomba wiye
olu de ni yɔrɔ cɛjugu in sigibaw ye ko kabinu nana jahannama yesa n'u yɛrɛ sunyana na n'a ko kɛra kɛnɛkanko ye u ɲɛda sisira u ɲɛda cɛjuguyara u ɲɛ kumuna si'at wujuhu alladhina kafaru kafiru ɲɛda cɛjuguyara u y'u ɲɛ sisi ni k'u ɲɛ kumu u y'a dɔn k'a fɔ olu nan bɛ nin de doni kama n'o ye jahannama tasuma ye ya rabbi ala k'an kisi a ma وقيل هذا الذي كنتم به تدعون وقيل ko fɔli kɛr'u ye sa mɛlɛkɛw bɛna f'u ye walasa ka dɔ fara u ka ɲaŋata kan bagabagali kumakan don ko n y'a f'i ye tɛ kɔrɔ ko a bɛna f'u ye ko awa a tun bɛ min wele k'a to diɲɛ kɔnɔ a kun kɔrɔtɔ bɛ ɲaŋata min kɔrɔ n'a tun b'a fɔ ko a bɛ kɛ kuma jumɛn ye ni tiɲɛ don awa ko o de filɛ nin ye o ɲaŋata in de filɛ a tun bɛ min wele kafiru tun b'o de fɔ k'u to diɲɛ kɔnɔ kuranɛ y'o fɔ kafiru de bɛ kɔrɔtɔ lahara kɔrɔ to muminu olu ni a hami bɛ ɲɔgɔn na olu n'a jɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na olu siran bɛ a ko bɛna kɛ di nka kafiru de bɛ kɔrɔtɔ ka d'a kan olu ɲɛna ko kalo don olu hakilila ko kalo don kumana don dɔ ka fɔ kalo dɔ ka fɔ san dɔ ka fɔ n'o sera u k'a fɔ an m'a fɔ wa délai min fɔra o selen tɛ nin wa tiɲɛ don wa ko nka muminiw olu jɔrɔn bɛ olu haminen don k'a bɛ f'u ye bagabagali sira fɛ ani k'u hakili jigin u ka kɔrɔlen la ko awa ɲaŋata min ni a tun bɛ kɛ k'o wele k'a to diɲɛ kɔnɔ n'a kun kɔrɔtɔ b'a kɔrɔ o ɲaŋata in de filɛ nin a tun bɛ jahannama min kalontigiya n'a kun kɔrɔtɔ b'a kɔrɔ a tun bɛ ala ka ɲaŋata min kalontigiya k'a to diɲɛ kɔnɔ n'a kun kɔrɔtɔ bɛ a kɔrɔ ka d'a kan a ɲɛna ko kalo don o de filɛ nin قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا ayin kibaru ya de ne ko ni Allah ta'ala ne Muhammadu halaki ano cheka ja mu Qur'ana ya fata in ahlakani Allah wa man ma'iya ni alayni halaki ani mamunun faran benga ni no fe mo ni alayan halaki saw wal ma ahinana ana ama bashi si ama فمن يجير الكافرين من عذاب أليم جند من الكافر تنسى كبو نيانغتا منا دمي كبو ناتور كبو جند منو تنغا كبو ما مي نانيما في دوني itafam ko afuye ni ala ne halaki ko ala kira ka fotan ala de koti ko ala kira ka fa sallallahu alaihi wasallam ayin gibaru de ne ko ni ala ne halaki sawo ne ni no fe mo ka balaw do jigi anga ka halaki wal ma ahinana ana yali joni mina kafiru tanga ka bo nyangata mina dimi kabbu ko kuma in koroydi ko kafiru kingera yad'una ala an-nabi wa ala ashabihi bil halak ubbe welida bidgowke ba ala kira danga wa no fa mo danga ko ala ku halaki ukmendeke ko kafiru ba ala kira danga sallallahu alayhi wa sallam uba no fa mo danga ko ala ku halaki ala ku fa o ko ala de ko kira ka fuye ala ya on va o ya on do balulawo o be munye awye ala ka nyangata mi ngoni na obeke ko kono foi taw kishoma on halakirawo on balulawo foi taw kishi ala ka nyangata ma nga on dadu on da fla be here ni ko ya on zoro kon zara ambe teliya ka ta ala ka hinama na yara balula ala bina andeme aukaya
ka sebaya di ama auka an be ke ga ɲuma fila dɔ la kelen de kɔnɔ tafsirukɛlaw ko kuma kɔrɔ in de u tun bɛ alakira de danga y'a dɔn kuranɛ aya wɛrɛw ye kɔrɔyali kɛ ka taa o ma dɔw kun sigin bɛ ko aya to yen ko n'a halakira ko a ban ko nin ko banna ko ni kuma caman ye nin kumaw ɲɔgɔnna fɔ yan maa dɔw ni hakilila kɔrɔ dɔw nana ka kɔrɔ olu sara u ka hakililaw tununa u kun ye silamɛya filɛ o ɲɔgɔnna ye ko ye ko n'a sara dɔrɔn k'a banna an bɛ lafiya maa kelen dun sigin tɛ ka saya kɔnɔ bɛɛ sigin bɛ k'a kɔnɔ ala ye nin ci in de don alakira da sallallahu alaihi wasallam k'a ka f'u ye ko anw halakira o ne muhamadu ala ye ne halaki ne ni nɔfɛ mɔɔw yɛrɛ halaki yan a kuma yɛrɛ kɔrɔ ye saya de koyi fali n'anw sara walima an balolaw ala hinɛ n'an k'an ka lajɛli ɲɛna filɛ ka si di an ma o fila si dɔ la kelen tɛ fɛn ye aw ye o si t'aw kisi ka bɔ ala ka ɲɛ an ka taa ma nka halakili halaka fulanun a bɛ saya ko fɔ nka komi halakili ye bamanankan arabukan bamanankanama min y'anw bolo an b'a filɛ kuma jugu bɛɛ ye ko karisa halakira ca a ibara man ca a tɛ utiliser ka caya ko tuma ni ala y'anw fa saw kuma laɲini y'o de ye ni ala y'anw fa aw ka laɲini y'o min ye a bɛ dugawu kɛ an ka sa ni ala y'anw fa ne muhamadu fa walima ne muhamadu fa ani nɔfɛ mɔgɔw walima a hinɛna an na jɔnni bɛna aw tanga ala ka ɲɛ an ka taa ma aw kɔni kafiriw sigilen bɛ ka ala ka ɲɛ an ka taa de kɔnɔ a sumayara o wala a teliyara o aw kɔni sigilen bɛ ka ɲɛ an ka taa kɔnɔ don dɔ la n'o ɲɛ an ka taa nana aw masaw jɔnni bɛna aw kafiriw kisi ka bɔ ala ka ɲɛ an ka taa jɔnni bɛna kafiriw kisi ka bɔ ala ka ɲɛ an ka taa anw sara an balolaw o kɔni o b'anw de ma wa anw ta fila bɛɛ ye hɛrɛ ye anw saraw hɛrɛ de b'an ye an balolaw ala ka dɛmɛ de b'an ye o tuma ni ala ye ne muhamadu fa ani nɔfɛ mɔɔw sallallahu alaihi wasallam ko jɔnni bɛna kafiriw kisi k'u tanga ka bɔ ala ka ɲɛ an ka taa ɲɛ an ka taa min n'a dimi ka bon min adabin alim ka bɔ ɲɛ an ka taa ma min dimi ka bon a kan bɛ alikiyama ɲɛ an ka taa de ma قل هو الرحمن آمنا به قل أفو هو على ده الرحمن على ده هنا مسيح آمنا به أو لمن يرى ناي أنا أفوكو ومنا تندقو قنوندنا ومنا كتشكو إكون بيك على كويندلا إبا على ده نفع إبا على كيامر اللبتو قل أفو هو على ده أون تقول على من نفع نبى على من أتشكا لسي أون بعلى من بطو هو على ده الرحمن على ده الرحمن مسيح جيه هنا تكيدو لا هرا هنا تكيدو وأون درا على ده لا فوي تانزكي كابوتا نياما أمانا أنكلا تشكو أمانا تورو ليني أي تشكو amana la gushi chugo wani dai yini islam fede ika sabati ika ala kuka kalu kan vola manu ka kalu ka fo chugo kafiru manu ka kafir ya kuma fo chugo manu ka fele utike chugo e kon ga sabati tainga ika sabati wale yake ika kuma ka fo ika dukuna sirta على كدمه بنا والعاقبة للمتقين جعلنا الله منهم آمنا به وعليه توكلنا آمنا به أو لمن يرى علينا أو درى على وعليه توكلنا أو ينجي دا على دكا أو ينجي سمن بي على لا ni tara ala la bi sema ala de la ko okay ko aun dara ko alala wa alayhi wa ala de kade tawakkalna aun ban jigi sebe aun jigi semembe ko ala de la wa andamba la ko arabina an wasa auka
mumini ni ki ye mumini ni ki dara ala la ala yi sɛmɛ yɔrɔ min jira muminu na o y'a yɛrɛ de ye dɛ a ma taa fɛn wɛrɛ foyi jira ana wa ala allahi falyatawakkal almu'minun wa ala allah falyatawakkal almutawakkilun ko ala de ka de ala tigi muminu k'u jigi sɛmɛ ala de la jigi sɛmɛnaw ni maa min bɛ sɛmɛ yɔrɔ ɲini i jigi la i k'a sɛmɛ ala la a y'o fɔ alakira yɛrɛ sallallahu alayhi wa sallam wa tawakkal ala alhayyi alladhi la yamut ko i sɛmɛ ɲɛnama na ɲɛnama ka ca dɛ ko ɲɛnama min tɛ sa o ye ala kelen da to don ba ko jigi sɛbɛ dama dɔw bɛ yen k'a bɛɛ ye kodɔnbaliw ni limaniya lafulentigiw ka jigi sɛbɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u jigi dan bɛ u bolofɛnw kan dɔw jigi dan b'u ka kɛnɛya kan dɔw jigi dan bɛ u balimaw kan dɔw jigi dan bɛ u ka faamaya kan dɔw jigi dan b'u ka kalan kan ko nin bɛɛ ye kodɔnbaliya ye ne hakili bɛ nin fɛn in na sababu dɔ don o ni jigi danga tɛ kelen ye dɛ i y'a dɔn n delila ka kuma in fɔ yan n'i ye nin kuma ninnu fɔ i bɛ kodɔnbaliw b'a lagosi ko an mana wuli ko jigi bɛɛ kan ka da ala de kan ko jigi bɛ da fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye ko wari b'i kunna k'i jigi b'a kan k'i jigi b'i ka mobili tile kan k'i jigi n'i tigɛra mɔgɔw la i bɛ tulonkɛ k'u hakili la koyi walahi majuli façon dɔw b'anw fɛ yan a tigiw k'a fɔ k'u ka kunfinya sera o yɔrɔ la o tɛ koyi sabu u bɛ kumaw minnu fɛ u tigɛra ala de o dama de don kuranɛ y'o de fɔ firawuna ye kuma dɔw fɔ kuranɛ ko a jɔn'a ka mɔgɔw la de wa n'i y'a ye ko adamaden b'a la ka kuma ko tiɲɛ don e kana diinɛ kalan yɛrɛ kɛ nka a bɛ kɛ ka jɔn i la a bɛ kɛ ka fɛn zuma fɛn minnu tɛ fɛn fasɔn kelenw ye adamaden b'i jigi dali min kɛ ala kan i dusukun na k'i dusukun dulon ala la i ka ɲɛnɛmaya kow la maa min b'o ni sababu adamaden hakili bɛ fɛn min kan asbab mujarradu asbab wari min al asbab mobili tile ni tile tun n'a fɔra ko mobili bɛ fili yan mɛ ni ala ko a t'i garisɛgɛ jɔnni b'i garisɛgɛ ni ala ma den d'i ma jɔnni b'a d'i ma ni ala ma sɔn ka kɛnɛya d'i ma jɔnni bɛ se k'i kɛnɛya tubabu faamaw jannen tɛ dɔgɔtɔrɔso la ye wa olu ta ye furannaya ye wa an bɛ kɛ ka dusukunna baaraw fɔ akida bunda ala ka kilebandiya a tɛ se ko minnu na ala kɔ jɔn dusukun ɲɛsin ni ala ma k'i hakili da ala kan k'i dusukun ɲɛsin ala ma i ka kungow la o ɲɛfɔtɔ n'an bɛ taa k'an bɛ t'o ni wari ko kuma ni mobili tile ko kuma ni manamanakanw kɔnɔsutɔmɔkanw fiɲɛ ye nin fɔ an yɛrɛ ye nin dɔmɔ ɛ ma kalan ani n ta tiɲɛ na o ye kelen ye wa walima ni k'i ye turabuda ni lajɛliko kumaw fɔ u bɛ taa o ni dɔgɔtɔrɔw ka visitiw ni la ilaha illallah ko lajɛli ko hali dɔgɔtɔrɔw tɛ lajɛli de kɛ wa e de b'o fɔ n'o tɛ n ko o dɔgɔtɔrɔ kelenw minnu n'u ma diinɛ faamu n ko dɔw fana bɛ to u ka lajɛlikɛ minɛnw to yen ka taa turabudalaw fɛ yen ni dɔgɔtɔrɔ an bɛ ka n'a sɔrɔ u bɛɛ ye kelen ye ni dɔgɔtɔrɔ tun bɛna muso furu a tun b'a lajɛ scanner la o o bɛ lajɛ o la o kelen tɛ an bɛ ka lajɛli min lagosi dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ bɛ t'o kɛ o lajɛlikɛlaw n'olu fana banana u tɛ turabu da k'a lajɛ ni sumaya b'u la walima ni tifoyidi b'u la dɛ u fana bɛ wuli ka taa dɔgɔtɔrɔw de fɛ yen o tuma fɛn kelenw tɛ hali u bɔn tɛ ɲɔgɔn fɛ lajɛli fasɔn kelenw tɛ nka hali bɛ ala ka faamu d'an ma ala ka si d'an ma ko bɛna faamuya o a tɔ bɛna to sa ni maalankolon kelen kelen min ko ne bɛ kala ye ka ɲɛ turu a la ko in tɔ de bɛna to yen ni ala sɔnna a ma n'o tɛ a bɛna faamu insha Allah
hal na dana ni mena lajel la ni ma fenyi ibi yara taw bi am la lajel la na nyebi na da madide be kunna tayi ha agla kunna tayi liman dambe ya abbe adama de be kuna sile skile do wallahi go kiraire afo ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء كريري أنتا كنت شينا نالي ركب كنا تدو والله أنا ما ديري إبي تدو كودو لا أكو بتا كنت مينا إيري أدو نيمي أدو كوني مبالان دي دولا نينا ما دي فامبولا كبي جيه دارا ماشي ما سيكي يربو كنو ماشي hali chide unina bujuma foni ala yu bla sira komina yete udona kodo wala ni misarala nuka adama de famiye wayu majigu ka komunu ndowla ya do keka ni misala abiye ne ala salama don do hali makala wallahi na ala salama amba convivier fika conviva mu ne ala salama aseti ni kite kala shiro fiyo akalambali fotu fana be ni ala salama amta don inshallah ala kan jidi famiyal oh kuma be rod may wa alayhi tawakkalna amma sema ala billah kuma sema ala la oni asababu mununa hakili dere be ne be fen faraka bonyona ni fotu mi ne hakili be ninga ni njigi ba ka tekele ma hakili bi jufa kono warla nga ni inana sura bunnakum okuma yo je wulle ya tema wulide ko wara de nyabi ni sila ya hakili kumbaka kwa bana nyene boni ndi on ya soro tei anyabi ni chuga wara lake ayre fo bana la ko ma bu foy jatigi be ko fo ala nga ala bu kumnu nyene boni ala ma nyene bo joni ba nyene joni msika ala joro do nyene bo ma bisika ma deme ka jogo kundama bisika deme ka tabarala bisika deme na fulu yini sira doka nga itika garsike damo itika garsike funiu upana amba fo de kuga ijigi da ala kai ka garsike kula nga anda fo kuka deme yini ma fe absika mindi ma ko haramu amadil ko fo a hankili ba kan balma karsa na fulu babulu cena ni un la ka sama la Allah adola ya ala sona ma psika mbulu mademe oye nga ama njigi be ngar sige ka foni mi ibi jigi da juri ngola nga kishi nga tanga ka bonyini ba jugu toroma ibi jigi da juri ngola vlaka doni koy mina adamna here chuko ma ka kunje here la ma bi jigi da juri ngola jun bi nyedola ومن يتوكل على الله فهو حسبه ودات دون بوكو كو جيدا alaka don ba do ko yelli man yayre tlajedi ata adama de blade ko liman ya tlajedi do ko ye ko liman yayre bede oyi ma koroma do de التوكل على الله ala kilibandia barawla ale nyanga dogala de bam bisiga maki wana le sabatiri yoro foiti ijigim seya ko arse ye chena njigila tigara de wallahi ali ne ka salin ngaketa ma min jigi dambe ala ka utafu parce que kuma na gele ya chugo ale jigibe minga ale adon ko te gele ya o kanyena bolima do be jigi mi kanga dalaka ko mun nan ya da jonga wala ere bulu e ka nyenema ya de sirimbe fi balma karde ki deme mene o de wartiki e be kle ko de barubo e be shi ko de barubo e disukun be dlumbe o de ka demena e jigi be dambuka ima delika fen voy do mi zay nana sigi ka deme ina fa nana fen vie ay jabi fiye ita do alima gwanza bi songa min fiye o do ibo do de bi deseka wuli ka jodi do be crise piketi parce ale jigi de kunda meninga
nga min da hakli baka ko absiga deme do ken adamadiyan sirafe opta mago yini nin ni bayay ala kire o de fa nga mago yini ni bayay ata fo na yene bora alhamdulillah na man yene bo abulo e ko ba ala de bolo ala kire ka duwo law اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت على ما تسيك فندي إيه على منجي إيه على مندي ما تسيكو بالي كوي ما على دي بلو منانgan jigida alaka jigida yore ala de wa qur'ana e mi fo yo yede ni akuma ko kari ko jigi biga da fen wore ka o konte qur'ana kono aya jigida ni nga min da ala o be qur'ana kono a aya kilindi ate qur'ana na ala kira ka hadis ala wa nabi man shiti mi seme fen wore la min da ala wa nabi man shiti ni gele ya kunna na ma kwa fen wore wele min da ala nabi mo ya an kala o de la o lu de an qudwa nabi man shiti ko gele do nanama ki fe wara to ma adam min da alay wa kadhalika as-salaf as-salih ala joni man temenum beti mani nyegona afa ala na blina afa ala ni be here yini afa ala ala manu go save ni sebene fleka ya on be nyon ngeni mi ibe kaba ko ya alakira sallallahu alaihi wasallam dubaye ibn abbasi wele ka gerala atla ibn abbasi dode ay kuma dum fay kuma nunu na abana wa iza sa'alt fas'al Allah wa iza ista'ant fasta'in billah ibn abbasi ni bidde menini don balaka ni voye kra sallallahu alayhi wasallam ama fo na de menini ne fede ibn abbas ni bi deme yini yakili to ne tola de ibn abbas ni bi deme yini ni bi tluma ge yini ke akeni ne afada ako ibn abbas ni bi deme yini ayina alafe ni bi deli ke ala de deli hadisa inga jan ni ki bi hadisa yere fasarisa abanga tafsir watita wallahi wadi shekeli be jon wasa ikanyina maya ko bela abini lafiya abi dusukun kono fere aba jira ko kuimbe ala de bolo ni ya le famu ni ya dise infamu ite funu ma koro ite ma kela bolo fe no fe iba don ko ni ala e min latke do mina o de beke ada an jaman bo de lew kam o kela wiyere bolo fe no fe halalaw an jaman bo de lew illa man rahim Allah la kam beki shama ka dimi ma koroti abulu fe no fe o se bal masrala o be siginyo na folo tigula o be ma ganzan wala kasoro e bike ga dimini mige ko amase ema aseli ema o e garsige de ala de bo latke hal ya adama de fon sirera ko mi fien ma do be ma do la alla hali ina yoro manjere nga ka doro mette do e kono ala ma latke ala ma e garsige de sababu do ala obeyde hakimu yo defo ako andobe soli kata balma fi biti magono fe akari balma sunyo akara islam balma ko andobe soli kata balma fi abason e bisinga nyagari kanyina ala ko ka fako ndey son ko ala do ko do fana wuli kata ibije walman ndabaje ko fana bidimi ay nje ko basura ala do ninkman nukuma koroma do de angana to aka nyami ama ete ninkman taka ke dalui ka juya kenai awa min fana jera o fana tin ninkman tawilu ka tasra wala fe kuma kande mima kuma de kambe anga jina ala kallatike sababu nunu mujarradu asbab soni kala sababu di ima go bedla mambe ka sababu du ni ala de sona abeka sababu ni ala mason hal ni fon sire do abije ma koroyo de bana yije ika ko segi kata alama ala de manetain latke ala ma latke akane de son o nantura kan fana farambulu dala kuma dowla abande mede nyete
kuma dole ebi wartigi do neni do ba tanu de ha ebi do neni ko niya aka foyi tu soro aka foyi ma dede ma ete do ere bolo nyona fon sire rete mana alai o garske sababu de kala amma ita sababu kala halbi alaka anji di limani alaka anji da alayin sirena alaka boda kai alaka so mon gunshi ama alaka anji so juguma فستعلمون من هو في ضلال مبين ambe kanziki ka kononike fasata'lamuna aw binado man huwa fi dhalalin mubin joni be filip banginina joni nga filip bangimbe aw bino don halatime anganziki anga nyongono ko ala kira kanin fu sallallahu alaihi wasallam aw ni aw munun ba alaka kabatu ka ala kiliya ani aw munun kafiriya ba alama abina na don halatime saufa akorode yo soni man huwa fi dhalalin mubin joni be filila filim min na banginedu kafiri ka filibe keneka قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا قل أفو يا رأيتم أما يلك أين جبارها إن أصبح ماؤكم غورا نوكا جوننا لبانكا كي جالوية ولو بيجي تاركا بيجا أبي جيبو دينيو دينا أكا كوجونا أكا كولونجونا أكا بجو أبجارا غورا وهي أجارا tiyenye na bli ibi ikumbire kolo kuna foi ya kono ji foi ta kono bli ibi ni joka baji fle te foi ye bogojala ko ibi ni joka ko fle te foi ye bogojala ko gauran ajara kuna ka jiu kerate saw ni dugu kolo ko kan jibbe kerate odun sebe alay segon kono inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun usebe alay nyetuna yele kake komi jikuma deli kake dugukolo koka oko aya la jasade no keraw faman ya'tikum bima'in ma'in kono kera joni sega nani ji awma ma'inin mi jinye tafsiru kala ko jinye bima'in ma'in ko marin de jimi nabi yenyena jimi nabi ninye koraya bekara wo benye bala wal ma ifni kun shuli kolo kono nyebe jila ko junim sika na aw mani jinye jimi nabi wo nala ya tawja ko junim sika na ni jiya nona o sebe adama dumi hal ni dugu kolo yoro ere minji yoro janyanaw yoro minji ko gelera kuma do la dama dum be defe ka ji soroy jangoni ala ya tayimbe ja o de aso adama de barka da yoro ka chankui amfleti koni be joro mina we kolo sinzara de bi joro mina we furaji sinzara nga jibe dugu kolo wa taala wa o hamira tiyere iba foko ede ke baka blay ayre iba na ba ala ka fo na musingata ayre iba foko onde ablay barka da tala foi tal erete tashite foi mirola kasura ala kira sallallahu alaihi wasallam kira kunji mi o jimi aba ala tanu jika jinema ba ala tanuka kira ya angala wala sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi alladhi سقانا عذبا فراتا برحمته ولم يجعله ملحا أجاجا بذنوبنا كنت نبع علي ألمي سقانا ألمي يوم لمي عذبا جدمنا فراتا من دلك دينات مكتي برحمته أيوك أيناك هندي ولم يجعله أما جينج ملحا جي قومي جي سجمي أجاجا من كنا بذنوبنا نوع جرم سوي عليك بن دفو صلى الله عليه وسلم نايجمي حالي دو شوني شوندي تو تدغوكي
تعالى بركة عليك صلى الله عليه وسلم هل شندو شندو نكرا يجيد مي أبي جيبوني ده سيجي على ما بده كنا أوكي كنا جون جيلا كوي وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون جينا ناس سببوته على كسومي سومي دو أجورو كبونه ni ale sababu te na sura an sigin da tafsir la ya na sababu te na sura ti ga tafsir la ba wa da madire kan yana maya asiri be jidila ala ta kofe nyina maya sababu la famba be jibul farkulo ere famba e jidi adama de farkulo famba e jidi ada to kuma be do tro be conseil da adama de ma kwa ka jimi ka cha jidi be dumini de meka dumini se a se ro bla ka ayela malu na ta ro ka no ya ma be basro do tro ba fu do tro ba la di ka bo febe ma fo ji ka fo kar sa kana to ga jibere mi akilito ito me abada ito me itlo la be mi ngoni me ma be do tro ko conseil la way ka jimi ka chaya kada ka kan yana mayama akan farkulo ba kuma ko ni ala jiu jasaw o mi ni nyana maya sababu la bilibili dodo ala ni jela tike nyana maya mfam bad sababu fam badlu alela kuna ala jija ko jon se ga remplacer jon se ga ni jiwara ya ala ka jin no nona ay sura en kunje no de ji o min kuma dawla ni madawla do mana ji mana di do ko foi ko ma foi da ma ji da mako wal mani do e frigo da ko foi ta ko no ji da mako chendo ambe psiga fo kuma nasrafe o kuma te mesrai nga na ya kili jagabo abe jire de yo eni ji inde mi vere tsigadla ibe mi ve fo fe na abe surusu folo ji halno ya soro jiri den ji gere dlaledo ji de kera jiri jufe jimbe ke jiri jufe jiri de bodeta ana ni nyene maya indaje nyene maya ko famba asirimbe jila ala ya nguna dani jinne mai wa ala baka jon kuna da chugo min kadai wala haraj gashi foitola ala na ka jonche ayi kangar de da on kwanya da maka na nyonguna da opmana koni ala ka jinye ujasiza kolo forage baji ko abede kudu kuna ya bejao ko jon bisika jiwo yo do bla nona mashiti sula davon joro foitola ite adama de ka doniala e ka jetim ne bani ni tasma wala to buka kungo dawla amma fa ko sebe jamana munu jamana setigi do billaka kalo sabake be kungo da kelen no fe tasma manani do ala o ma sika tasma fa be siterni wuli a mobla mawtere ma be joka mi munu be pan abta jita dura bina kala abta jita bina kala ma tasawwar eki akili jagabo bani ni alay erfla sanji sebela man na o yoro ina be kecugodi abe kecugodi ko siternu ni o keme hake ka kalo woro barat se ka nyoda ke wala ibta ala ta inde taga na fufude land jidla ko kuma ko nan na ere senga folla ngay tetti adama dila fika ika sibin waraka boss da kuka kin funfu ka sibin waraka bebo kuka kin funfu ama foka jige ga nyigide aka kin funfu jiga sibin waro be soro ka be funfu karo ga me utaka bela na mbora sisa fitiri ba sura make yani ni sango be sina sisa ni kaba fina sisa awa second damado minute damado bay
amishinga bote kwa chara kui fa sura fa be nyigina sebe alayda fata'ala Allahul malikul haqq o ninkuma munum bu fo nun te gwanzan jombi akili de jagabo ni yoro nunka no kere bi ala bunya don bi ala ka seba ya don ni o ala ko ijo ibi jo na ki sigi bi sigi ala be joda munu na adama de ni adama de o dondro ibi ala bunya don ibi ala gashi don ala ka ya markom labatuli bin noya ima ala ka ladili kan gashi sigili o bin noya ima ara bala kan jidi liman yar sura in kun jarani nin kuma kan di an ala je sura flana be tuwala nan zara ka do fola suratul qalam o de be da sura in ka qur'ane sigi chugola yara nya be tartibu mina o sura da chugo yonka nga jiginina ateti مثلا من سورة مثل سورة القلم وقلم سورة القلم سبني كقلم سورة تقعد دامبولا يعني علي ونما ينفنا نيفوا قالي دي آدم دي الدنيا كسبني كني قلبي وعلى كنما كسبني كني قلبي وكمان سورة ترتيبها أفلان فوق قرآن سورة بيورني سكينانا كأما جينا قرآن سورة فلو دي دودو سورة فلو من جينا ولو دي دودي سورة القلم تفسير كلا دويا كي سورة فلانيري وسورة العلق كفر كون دي جينا دو كلها ko sawabu mi ko qur'ana sura nadidu القلم المدثر المزمل والد الدكرولا لدي ناناي والله تعالى اعلم سوره ترتيب لا سبنا قرآن كونو قرآن سوره بيوروني سيكينادو آية بدورني آية فلا ودبا كونو أجينا على كراكا مكة يعني سورة من أفوكو فلانا دو والمنانا كوندو وكما تو ومغا غيالا أجينا على كراكا كاتو مغا صلى الله عليه وسلم سورة مباكونو أنغالج بسم الله الرحمن الرحيم أما سيدنا الله تعالى تغبر كما يجي هنا لو قلتكي على الآخرة هنا كرنجل ليتكي دو نون أوا وي حرف كلين عرب كان حرف الدنجلين وقراتفو وتكما كاي كما كادو قربفو عرب كان حرف قراتفو bana don bo ba fonna ko ala de ba kala yini don dina kuma do bo kuma fle kuma ko lagoshi kuma ko amba fo ko korote qur'ana yoro dola ko bisega ke chudi ko fo edita korodo kono ke de ebina koro min fala no kun sabatran bo fo ko e o ye chugo ma on yo yeti don ba yu chesri ka korodo fo feina ulu ya fle komi harfu do comme harfu be abrégé chukumina to kan lettre be lettre harfu fla saba fo nga basoro définition bala masalan mamunu chesri sa ko alif lam mim alif ko ya allah lam ko ya latif mim ko ya majid ede ya ko ke yeta harfu alfu be harfu wara min damnena min ta ala dambola لامو بعرب كان كلمة من دمنا منت اللطيف يدمبولا المجيد ميمو بعرب كان ما دمنا منا منت مجيدوي منت على التغير يدمبولا بو حديثة جميع في كو ألف إنكردي كو الله نو كون يرا كما تيو إدلو كنا ما عندك نزرلا مي قرفوا حروف نرونا الحروف المقطعة حرف تكتكلم من القرآن سورة دو دمنا ناي ني دلو جونيون سورلا كرم سيبنانا دونبا دو في فانا سيبي وكتسري أبسيكا كني ألايني بسيكا كني أنت وفانا ما أفو يقينو سرافة أم بكي أكمات تاكا كلاكنا يتشكو منا هل دونبا منو تسري كرو دو فالا لما فتي ete no kun zoro la dron kele bana
ansigi me ka koro de fo na modo bu kuma de ta jangu do we ka recherche mana to yi anglais la wala mana to yi to bu kana ko voilà imai biable ba fo en ko koroten na ja koro bala karo ke de koro min fleni yo yide ni ya amma fo akoro de ni fen sabatlinde kirere Qur'ane kalanta sahaba ucela kan harfu nunun fo ka temeuka ka tonye fuyi wallahu ta'ala a'lam ala de ba do kala yini mi harfu nunun ala kan be so adama de ki chesri funga fen fo ma tawti min fo dine na tamashin yumande ani ala kama bara haqiqat tanyon ve fone de ka fen fo ma to ma min fo fone de ka keta fone de ka karonke sahaba kuntete de bal ulu be bulanye de ulu be boli hal ni kun nanu ma misri kono ta to ina ba barobo an munu ye sahaba chaman equipment na ni ma ibina yin ga fatwala o ba fa ta kariyoro ne dambalo benen ni donche to yoro wara bibla ko kuma do bi siga bi ko kuma kote bi munu ni yonje shi ta fe ka kungota nga biaun de kon be mo wele ay na yininga ne de ba bedon ni ne abla rom na ma shi siga wuli ka boy chena au kalana Allah follow don ba kuma ta ekata don ba te menu la jabani hali kira minu kira ko ke kirai sallallahu alaihi wasallam akafsa be doni balakati me beka a daraja qurata bala rokati be beka an be kuma ni uslubu yebbi al kirai rekinti kumati Musa alaihi salam mamina Musa ijabi dijabi ndun yeso abu ayre ka yilla odo nga ala ijabi nke khatawiye ka nyakinai kabla kala ndeyana hadisa kenema nanai mamina Musa nyini ngara Musa ajora ka kutubakala ka kuma ni doni ka kuma ko chedo laki joka ininga ko ne ko mabe du ko ko ka bi mimbe Musa ni doni che Musa ko ay ko chena le tomato adu mangalon fo Musa kire ulul azmidu na jabi wara kun che kan ka temeninga ka kun ga doni sige alama wada to ala sura laka khadru yurfai ka ta ko alika jondo bi akata o be fenno atodo Musa alayhi salam eno ikirawi ala na ka kirawche min ka da alay jona afonete foido mo mani bla yororo otoyi o mo me ere kana tani yere yoroshi kana ke ite foye o de ka da alay joka ye nete foye nte foidon subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana ngom leke wafu don tawna ya alay don mun kalfana anda wi ante foidon abbi kono ambo wasode ne ba donde o ne ba donde wasote halbi wasote o mi ya ambo de fo ka to ka fo ko tuyi da ma kunada ko kunada altede ne de ni ngai da ni ko kwa tedro ya bole ya wali yuna ma koro ko koro foltede ngani mbala ni njugo bala sa mindo ibina ko jugu ke ngai wa ko inde yere ko te isigaro ne jongo ko do afore folo ko do ama fe ko do ngani yere girne ka fo ko otede karo ge isigara de ma nga sabali yere majigi de kan yere majigi kan bela nga bulu fla fabe makala ne taka de nala e don ningal fayla yere majigi ite fuyi alkirera ka sahaba munun tanu ni doni hay ma do tawche to ma ku mawtu kare ni ngawlu mo daraja da wira ka ma to ka de
mu yɛrɛ fisaya ma tɔw ye n'o ye o kuma ala ka bɔda de kan ye mu ye kuma in wolo n ko kuma bɛɛ adamaden k'a fɔ maa tɔw bɛ min kan ne t'a fɛ k'o fɔ fo n ka kura de dilan k'a fɔ fo n ka n yɛrɛ kɛ maa fasɔn wɛrɛ ye ka dɔ kɛ an ka kuma tile yɛrɛ jira tamasiyɛn don n'i y'a ye maa o maa la yɛrɛ jira tamasiyɛn don dugulamaa bɛɛ minnu ye kalan bɛɛ bɛnna min kan bɛɛ y'i wasa don min na kuma bɛɛ b'a ɲini k'o de fɔ ko ɲɔgɔnya n'i y'a ye maa o maa la yɛrɛ jira tamasiyɛn don a bɛ lakodɔn de ɲini a b'a fɛ ani maa tɔw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que an ka yan jamana yɛrɛ problème fanba y'o de y'a dɔn arabu ko ten ko n'i ye fɔkoɲɔgɔnya kɛ i na dɔn n'an bɛɛ bɛ sira fɛ ka taa jikɔrɔni n'an jama don ni e kelen y'i kɔ don k'i ɲɛsin sɛbɛnnikɔrɔ ma i ni mɔgɔw tɛna bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ tɛna e taatɔ ye wa nin cɛ kelen bɛ taa mini donc ko in de fara jama ka cɔ hali n'i ma ye hɛrɛ bɛ jama de la an kana ko in bɛɛ kɛ ko an ka ye koyi alors que hali n'i ma ye yeli ka di diɲɛlabama ye koyi la yeli min ka d'an ye bi bɛɛ de b'a fɛ i ka ye a ka fɔ k'e nana ni usulubu ye ko min ni maa si ta tɛ kelen bon o dun tɛ karamɔgɔkɛ ko in ye usulubu kɔrɔw de ye dɛ silamɛya kura b'a la ne delila ka nin fɔ dɔw b'a essayer k'u b'a kuma lagosi kura tɛ silamɛya la koyi an bɛ kɔrɔlen de lase wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin an bɛ kɔrɔlen de lase cɛ kura foyi t'i bolo ka fɔ tant que wahayu kɔni tɛ jigin bilen i tɛ kura fɔ dɛ i bɛna min fɔ mɔgɔ dɔw de delila k'a fɔ san 100 caman dɔw de y'a sɛbɛn u ka kitabu kɔnɔ san 100 caman e bɛna segin a kan bi ka mɔgɔw hakili jigin a la wa n'an nana fɔ o la ko fo kuma bɛɛ an ni kuma kura ka bɔ yen jamana yɛrɛ b'o de gɛlɛya kɔnɔ dɛ ko kuraw ni kuma kuraw maa ma deli ka min fɔ ne b'o fɔ maa ma deli ka min ma deli ka kɛ yan an ne b'o kɛ fɛn kura yɛrɛ de ka di maliyɛn bilama ye bon fɛn kura ɲini dun hey an k'a kɛ masinimafɛnw na an ka silamɛya to yen an k'a kɛ finiw la an ka silamɛya to yen ni fɛn kura ko don a y'a lajɛ yɛlɛma ka don an ka ɲɛnamaya fɛnw na bi m'an bila an fifa n'an ka fifalani ye an ka yɛlɛma ɲini o la an ka o modèle kuraw ɲini ka bɔ an yɛrɛ ka dɔnniya la an bɛ sebedɛbɛ minnu dilan yan an k'a ɲini yɛlɛma ka don o la mais min ye silamɛya in ye wa alifatiya ye alifatiya ye kabini kira tile la fo bi seli fana ye jogo 4 ye kabi kira tile la fo bi n'a sera ye jogo 4 ye kabi kira yɛrɛ balolen fo bi sallallahu alaihi wasallam yɛlɛma cogo foyi tɛ nin ko ninnu na wa jogo ɲumanw ye ala kira tile la hadisaw nana n'u ye kuranɛ ayaw nana n'u ye o jogo kelenw alimami maliki y'o de fɔ koyi maliki ko a ko in tɛ ɲɛ ni dɔwɛrɛ ye dɛ f'a ɲɛna ni min ye kunun ka kɔrɔ a ko a yɛrɛ tɛ kɛ ka tiɲɛ mɔgɔw bolo bi ni foyi ye f'a tiɲɛna mɔgɔw bolo ni min ye kunun ko ka kɔrɔ wa kabi kunun maa caman ka diinɛ tiɲɛna a bɛɛ ye bonya ɲini diɲɛ ɲini n ka lakodɔn n ka fɛn sɔrɔ ni diinɛ tɔgɔ ye n ka kɛ kaari ye n daraja ka yɛlɛ maa tɔw ta kan ni adamaden hami kɛra o ye dɔrɔn i ka diinɛ bɛ nagasi alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko suruku fila kɔngɔtɔ n'i y'olu bila ka don baganmisɛnninw ka wɛrɛ kɔnɔ k'olu tiɲɛnikɛ nɔ ma bon ka tɛmɛ nafolo kanu ani bonya kanu adamaden ka diinɛ ma ka bonya ɲini ni diinɛ tɔgɔ ye ani ka nafolo ɲini ni diinɛ tɔgɔ ye k'a fila ka jugu adamaden ka diinɛ ma ka sago suruku fila kɔngɔtɔ bilalen ka don sagaw ka wɛrɛ kɔnɔ ni suruku fila kɔngɔtɔ bila ka don wɛrɛ kɔnɔ sinzan kɔnɔ u bɛ tiɲɛni caman de kɛ fɔlɔ yan'u ka dumuni yɛrɛ kɛ o kɔngɔ b'u la cogo min na k'a fila de bɛ ten wa a fila bɛ ɲini k'an caman sɔrɔ de ala k'an kisi k'an tanga ala k'an kisi k'an tanga dɛ
amon be ni ko la jebbe ko ikhlasu dogaira de illa man rahim Allah ikhlasu dogaira ko la de ka fo ne bi ni ko ngala ire jati kama ngalla ini islamaya ka tanyefe ngalla ini de islamaya ka sanzura hal ni ne re to ma dona hal ni ne ma sangora tala hal na buya madaneka e bi me ko ma ngini bi de ne ka layini re ni nguina we ala anafaka sedina ma nga ne re kote hal ni ne to yere ma fala o ma soro kadan vebi e o soro mani de ko tanuni kelaw ala gira ko munge tanuni kelaw la mam mo mangutu ku usangora tak ku teme wa hakeka ala kira mun fo ko munge arawo kira ko munge o bo kanga bo mu che ka firu da ko tabbar ni boy ba ke chugodi ni kon yawn tanu ni damne ay ikuna yimi bi tamasadi yere skile bi yongo natigi nyina na yoro mi go yere bo faraka na nyina na yoro mi go ay mi fo chendo nga ate mingalama we hal sai ya tanu de nga ima satisfait like akaroge ayele ku yanga anda angere yele ko fe on isagu jela ba karamo fa mba ko ni wallahi ngara chatri bo fe on isagu parce que ni kitabu kala ana umbe ga tani mi tiena ni wallahi be ni fe ni convier na foira ni hadisa ko dongodo na ya bi yele ya wal na ka son la ma bi yele parce que créer mi faut tenir amtu don ba do la gushi nun donata nin tabulu mo do beta nga bo fi ado be ala kira no fe ko sallallahu alayhi wasallam ne ibn bazika maqtawdo rahimahullah ibn baz muzi'u de atan ni damne sa ananasi yana kawajili ke kuma mikoro be di mi ma animateur de dogo wa mangutu ka kala insre fo ka fo ak bi cesri mina dine barala ku fo na kadi bi ta yini ka laje be internet ka ya do mado la ko niyo ko na ani ci ani baraji kuma kan mamunu fo ala ki srani here o ye ni min dadana hakela ibn bazi kuma tamiga ko aki ne fo ibe ka fe min fo ne masini mbema ako mana fe on fenke ako be ka do ala ka hakela ako wa ikado ala bini yini ga ikani makan na lahara ikani mangutuli kanu ala bini yini ga wala lahara anda ngela rabbi de ande sigile ba fa ibn bazi donata borata ibn taymiya donata cho na unzira ka ibn taymiya tashike akunde keta wi wallahi hala da kala rema ibn taymiya kwani ibze avoka komandi nga makala ibn qayyim al-jawzi ibn taymiya muhammad ibn abdul wahhab dunu yana ni to kwanu foli manchane fenga anga wati chena islamaya ka maraji'u islamaya don bawde mawdu shule du ka blawlu labbi bu taw to maku lagushi o mamunu bu lagushi angra mo kamite nyuma na alaka hinara ute kala reshido oluko olube ya mirikulu e karamo wi ute kala reshido karoge ne ma fi ne karamo de nga ibnu taymiya kalambe ibise ya fokina te kulina kili nga ibnu taymiya kalana hali ibe mamunu nga kila ke ka kele ulu ya don kwa kalana ene de laka mado ya bafika ibn taymiya lagushi kulu ka sheku ko ibn taymiya ko ilmuhu akbar min aqlihi kwa ka doni ko ngabun ka tema hakilika donc a shiriara ay u ka sheku shiriara naka doni
nga ama jan Allah goshili ko aba fe ka Allah goshi ago ko doni bala ko nga ko hakili tala e doni yere soro mina sababu la belbele jumay ni hakilite ide laka ma hakili ndai ko siraka doni soro ka ko doni ko labo le lago nim flabe fara nyonga chuko ha oh ali munu e ba kele ni munu nga kitabu yo ulu yere ba don ko akoni ngalana hal nu na mabbe ibn bazi rahimahullah ko te minta yo ko sala mo koy chama ya aka wati laban yim chama ya aka sibinu fula aka fatawa fula aka fum fula nun te ma tate ngolo gele isa nun day kala wi kala dike nun do ka nyina ma be bena kalama o be femunu fo fen kro te koy ate ko mina fo lu de asebe ma fo isebe ko lu yere kuti wi fen kro de faranyonga ma chawo mi nyina woro diko ebe ke baga kuma do la ibnu taymiya ma kuma mina kuma ye sahaba de ka kuma ibnu taymiya asiba ka kitabu de kono ko yende suno wera ka fendla lentu wera bolo koy famiya de pega fonyo ngandunu we kalake karanke yani kay genge nuna ta kalake o de kafsa est-ce que en fle hadisa nunu yere amba ibn taymiya nunu lago shinu ko kuma munu yo kuma nunu yere kalanchugo on masula folo ne ko an ne tanyere boala de ngane kon mun neni ni ala sona manetu neni nga amunu mbuka ku neni aka kitabu yere ibn taymiya aka kitabu yere etika kala aka kitabu babu kele etika kala kanye aka akalan chuko kanye a shaklu ka chuko itisi ede biski bo lagoshi ba fo ko beta are joli faranyonga kala ere on fe be debure ni timinanja ni fela ko jegete jimina o kamalemba e tori anga yankala famba to yi o chen go yankala famba de ye jegete jimina o kamalemba e tori anga ende ni jegete na bidugo de bali dine nyamo ya de wi laga boda de kan o nga andi bala kan hina de kala tukallafu nafsun illa wus'aha ami mini minfamu nayi ubara chenga baada ise koy fattaqullah mastata'tum ngana don baw neni don ba temeni no ngana buruja islamiyat ka barani nun ko kuma wuce al-imam al-bukhari muslim al-a'immatu al-arba'a nunu islamiyya marajiwi ma shitse ko fali bleje kono ni bislamay ko ko ngesa ba ke nunu ni nunga kuma kan yi ni ta ke ba to yi hal ni ye tabulo refokiyo ye bita nunga kuma usoro yi ibta nunga kibaru usoro yi wal maynu bita je ka fengelin foye islamay ski mbodeka ba nga sabali don ba choro batte menen nunu angu doyal tabla ati foyeye don ba munun temena ni iko ne daran dela mbetugo no fe mati jala ki wala de ima damina kana nende kana buruja na takira cin ilahara kiribi na ce de ka shukunu kuneni ambe sahaba shuka kuka kiritike ya akudu makan shin yana nyuman zebe na kula juguman zebe na e kan ngani ya jugu ya da ya tuye jugu mata ne ni kuma info oya ne mai ko abe juguma unde fo abokar la juguma tali de jarayo eta abokar ka nyuma beta la metabulo shite ya abokar ka nyuma te minga kitabu kono baniya ebi yala ka juguma unde tomo annofe oye ngani ya jugu ya mimbila de yo islamay kangar dali min kan ka bo biski juguma e makisho mawo biski jugu parce que ni masalan sani ma do to fora ambe barudala jamaat la fly
e ko nte mo indonga adomba utlala fly do ya mangutu lu mo mfala ma chama do ra usorole lu jugu mo mfala e minda don fieo e ba ke tiko disa ni e biski nyumata slamé o yimi na ve bi fara munu nyuma fala bi faru luka ni mo tadun ni ba fe ka kishi akola ibi dadi ibi sembo akumana iba fo ko chena neta ko nyedo ngani farala Allah go shiba ko dun daluj membe bolola aduma kenyana wa sahaba ko kibara de beta na fo ku be sahaba ne wa kulu tu neni ko mingera kulu bo defo ku ye kojugu minge nga e fa e kojugu minge eto fo iba e kojugu minge eto fo imoke e kojugu minge eto fo kojugu be de fota ya karon ke kojugu bete fota e ko yi nte fanani banen te fanga kuma infotande parce que luba fo de ko ulute sahaba neni kwa e ko minge kulu bo defo e de blala ke ku ka kiritiga am te ga sahaba ga kiritige mulubale ta yete ite François ta tige ite Sarkozy ta tige ite joni be isa do indo edi a chere to borangono akaiti e joni mo ka kiritige ha yedi France na buyat cheito atoko to ne kono ko ma ina mate ma bikra labla de tifle fuyi bikra ko lagu shiri fu be ka kan yoro imana ke ma bay chuchu oh ete kuma oluka an refe ya mobi sabe ne kaba ko yara de ne kaba ko yara chrétien ou bien olu ba fo ko kira te kira ere aka kira ya te chere nga on be ke ka litke ka chrétien ka hake yini bi ka hala ngana chrétien ko suno ko chen munu ngo ko kira te kira nga ele be donno fe ko buruja parce que kwa ko kira ay kira bunya aya ka somo bunya aya jenyon bunya kira suma be fon fena o be kadale e o fianta yo damadi amba abubakar ko mina kira ko de dokui sallallahu alaihi wasallam amba ala kira fe sallallahu alaihi wasallam amba ka sono mo fe amba teru fe amba buron fe amba ka dugu fe kira kasabe fon fena umba befe amba ko to kalfa alama karon ke yali boda bodela wa tari mami nana tu ikaramo no ikaramo ka dimba ya kelemu mbo na balmo na masurna mo che e de bo kiritke kirate mando inkaramo de wa muallimul umma wa ikramo saw ikramo nam soka foko nyoya e ka mbola ikramo na doke benyona e ka mbola wallahi ni ikramo a doke minana be kelela nga ni ya bunya ko parce que ikramo doke do ikramo ti kelewla kasura ajugu do de nga ti kelewla non ya abokar bunya ko kira jenyo do kwa terke do kwa burando kasuro aw balaka minfo o katake chen lahara ko chendo akun ya janva ala taw mine ko parce que mon ya kela on ye mi mbiski nyuma mi mbiski on yo de bara nimbe kuma fota dura ka fa mu yete sigana taw na abokar ko la kuy sigana taw na umar ko la janva go kuma taw hakilla ka nyeshu ma kuy ngambe dalu de joyka halni ka kuma inkera chen ati nafa boda e mi we an be kira ko amba ka fe befe ma shita fo ko kira modon fali ko jari islam man shito fo ma shita fo ko toro e alkira ka sono mo do soro ko kadi nga fe munu makaw nyana on tiga kiritike e o fiyo an rabbi wallahi ni on tlete me sange me flash sange me sawa na baru bora biki yana ko jile de kumba ambulo yala la nyonga ma ski ni ko be korokata ni ko be lakale kata faranga be kaka kata do were be o tulte ko nyene fe ne o fo awye alaka boda de kan kuma nga sabali sahaba nunu angu toyi islamaya don batemene nunu angu toyi ni ma chesile nunu lago shilife ate dina kun la fede ngambena kuma do fobi kademe ina ala fe ka fo
e ka kuma in da ɲɛ kɔrɔ i k'a miiri k'a lajɛ maa minnu yɛrɛ bala ka sahabaw neni u b'a fɔ k'u t'u neni nka i ko maa kafiri k'a kɛra nafigi k'a ye kira janfa k'a ye kira denw fa k'a ye muso o si tɛ neni parce que anw kɔni bamakɔ min dɔn neni o ye faneni bani ninnu ye komi anw ye nalomaw de ye anw ka neni farafin neni ninnu anw b'o dama de dɔn neni ye f'i k'a dɔn i bɛ kuma o kuma ɲɛsin maa ma n'a b'a nagasi a b'a dɔ bɔ a daraja la a bɛ dɔ bɔ a bonya na o bɛɛ de tɔgɔ ye ko neni hali wale dɔw ye neni ye kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ mɔgɔkɔrɔba ma fɔ k'i y'a neni ka sɔrɔ kelima in yɛrɛ tɛ neni ye anw bɛ Abubakar tanu ni min kɛ an bɛ Umaru tanu ni min kɛ Usman Ali bin Abi Talib ale kɛra musow ummahatul mu'minin maa o maa b'olu tanu an fɛn o fɛn mana ye u tanubaw la ni sɔrɔ i b'u tanu Ala diɲɛ ɲinini de kama Ala kira kanu kama i b'o baraji sɔrɔ ya Rabbi Ala k'an ta k'o ye n'a sɔrɔ maa min fana b'u tanu i ka intérêt dɔ de kama k'i bilalen don o la i bɛ sara o de kama kun wɛrɛ b'e ta la min tɛ Ala ye hali baara min ka bon ka tɛmɛ o kan o ye sanjukɔrɔ wɔsi ye Ala ka jate to baara kan Ala k'an kisi o ma nka ne b'a ɲini Ala fɛ fana maa minnu bɛ ninnu kan k'u nɛni k'u dɔgɔya k'u buruja n'a sɔrɔ u dan b'a la tiɲɛna k'u ye Ala kira tɔɔrɔ u y'a sɔnmɔw tɔɔrɔ olu b'u juguya Ala kira kanu de kama tigi an b'o ko kalifa Ala ma n b'a jigiya ko Ala bɛ sɔn ka hinɛ u la hali ni sɔrɔ u ye ninnu nɛni ka bɔda k'u ye n b'o jigiya kuma in lamɛn dɛ nka n'a sɔrɔ ko i bɛ kɛ ka Ala kira musow nɛni i bɛ kɛ ka Abubakar nɛni de ka sɔrɔ ka t'i bolo jan k'i bɛ nafa dɔ de ɲini ni u nɛni n'u dɔgɔyali ye i m'u dɔgɔya Ala kama i ma ban u la Ala kama a dɔw somɔgɔw y'a tɔgɔ da u la yan a dɔw faw tɔgɔ da b'u la yan a dɔw baw tɔgɔw da b'u la yan n'a sɔrɔ ko e ka nin tile sa kunjɛ nɛni k'i b'a la k'a kɛ fɛn wɛrɛ de kama min tɛ Ala ye Ala ka n'i fa fiyewu f'a k'i dan jira i bɛ nafolo minnu sɔrɔ a la fo Ala k'o nafolow kɛ k'i furakɛ ne b'a fɔ an ka amina fɔ nin na u yɛrɛ ka amina fɔ nin na parce que nin ye ikhlasi ko kuma de ye sisan n'a sɔrɔ an fana ta ye ko an b'u nɔfɛ kun wɛrɛ de la min tɛ Ala ko ye an b'a Abubakar ko ni fɛnko la i b'a sɔrɔ an bɛ kira bɔnnaw de juguya la i b'a sɔrɔ o tumana Ala ka nin ɲɔgɔn na se an yɛrɛ ma an filala kalontigɛ la nin ko in na Ala ka labanko juguya soma a bolo nafolo in o ka kɛ k'a yɛrɛ furakɛ ne delila ka kuma in fɔ yaw ne tɛ débat ɲini na o ne bɛ min ɲini o ye an ka na an ka danga de kɛ ni maa min bɛ sɔn o ma danga in bɛ kɛ min kan i kalen k'i siɲɛ e ka nin ko in n'a sɔrɔ i bɛ kɛ ka ninnu juguya Ala diɲɛ ɲinini de kama parce que u ye Ala kira juguya n'o don Ala k'i sara i ka juguya la n'a sɔrɔ i ka ko ye nkalon ye Ala ka yafa i ma n'a sɔrɔ u ma Ala kira juguya e de filila Ala k'o fili yafa i ye nka n'a sɔrɔ ko kun wɛrɛ de bɛ ko in na n'a sɔrɔ nafa de bɛ kɛ ka ɲini ni nin cɛkɔrɔba ninnu nɛni n'u burujali ye k'u lagosi ka tile k'u nɛni ka tile k'u da lafɛ kan fɛn ɲini kama n'a sɔrɔ a kun y'o ye ne m'a fɔ k'o don fɔlɔ dɛ ne ko ni sɔrɔ o don an bɛɛ ka jɛ ka amina fɔ Ala ka n'o fɛnw kɛ k'o tigiw nafa Ala k'an kisi a mɔgɔw tɔɔrɔ ma parce que ne tɛ sababu foyi dɔn na an bɛ silamɛya la yan bɛɛ ko Abubakar bɛɛ ko Umaru hali tarika mɔgɔ minnu b'an fɛ yan ne bɛ kabako yan munna u da delen don bi ka Abubakar nɛni filɛ munna bi u b'u da de ka Abubakar ni Umaru k'u burujali filɛ k'a sɔrɔ aw dun y'u tɔgɔ da yan ka kɔrɔ k'a sɔrɔ u tɔgɔ tun bɛ hali aw ka khawatimu kɔrɔw la yan hali mɔriya b'a 12 la an fɛ yan tuma min na Abubakar Umar Usman Ali i b'a sɔrɔ a bɛ khawatimu seleke 4 na nka bi aw sigi bɛ olu bɛ nɛni fɛn bɛɛ bɛ f'u ma maa si tɛ kuma ni dun magara maa o maa ka seku la u bɛ diɲɛ wuli k'a jɔ ni magara maa o maa ka karamɔgɔ la u bɛ diɲɛ wuli k'a jɔ nka i bɛ tile k'a fɔ Abubakar maa si tɛ kuma i bɛ tile k'a fɔ Umaru maa si tɛ kuma anw dun ko an b'u fɛ yan ka kɔrɔ an bɛ sa u nɔfɛ yan ka kɔrɔ an y'an denw tɔgɔ da u la mɛ ka taa kɛ adamadenw yɛrɛ tɛ fɛ ka Ala nɔfɛ kɔni e ka foyi t'o la an kɔni bɛ min na dɔrɔn y'an yɛrɛ ka intérêt ye ni maga kɛra an yɛrɛ la hali bi ni vidéo kɛlaw ye maa o maa ka karamɔgɔ lagosili daminɛ k'i t'a dabila i b'a ye jaabili bɛ bɔ fan bɛɛ mɔgɔw bɛ kuma fan bɛɛ
nga sahaba nunu je dungo do kuma kurabe ke ga fuma je dungo do ma kurabe poyi al-ashab al-a'immatu al-arba'a al-imam al-bukhari muslim bitwala fu bita al-kirere doya nga bebulo te mashi kungwe ma don waslamay ne ma don min do blede ni koni min fombe se aka kafu ni min ta doyali ni bu boya ala jeynin de kama ala ka ambe sara nantai ni min ta e buke ko doya fana bu doya ala jati de kama o ye fe o kiribe ala de bulu e fana ya famu te de te kira fe ne retu fe ngane ne kon nga jetela no kun chien kuma nga ke chrétien fana fe parce que olu taka jugun nuntai olu ko kira rete ba ono lu ba alu be ke ga olu féliciter abeke ko lu ka hakayini abulu wele kana ka mawlu ke oro abulu nga abokar nganguma ne kaba koyara sa fora wajul lamfe ka koro afora wajul lamfe ka koro ko ala kira ka sana yela sallallahu alayhi wa sallam abe yo akili jigi kuma dawdila nunun te montage wo ko nunun fora an yere gidde nyena ya andlo ya lame afobawda ko ala kira ka sana yela sallallahu alayhi wa sallam ko tara sero la daven ma delika sero mina daventisi ko sura jibril yere koni o ya kharu ya rasa jibril tura kofe jibril tole kofe ko ala kira sira yoro mina ni daven fuite ko a nyene fina aytani sonu ina kula be badi aka ani bitaw da nyongoro ko ala kira nyene fina kira kuma bina srandoni ko yoroni ba ballaka abokar kuma kambe ko ala kira ko ko mana ko abokar banve ya ko ala ko ay ko abokar tiya fe daven worere masia ko nga nya dom ma de tedu kulo ko ka mingma ka kadiye ka sa ko abokar ka ko de atu nya kuma ka ke kinyene jeya ne mani zebene de ne ma fo chenere do nga munu ya fo ya lubala ka kura min vo abokar la abano de danyongoro ne ka kuma koro de yoyi ete ne ma fo asahambe wa ne ma fo nga munu ya fo ya ay ta son yini aka ni uka abokar ko kuma ubega min fo abokar la bi aka ni o danyongoro ka lege bo ma kele mi yeni fla fo ni soro wayu de jigini ka o fo olma ni soro ya famu tiena ne kun akila ko abokar kun ma sebe nga tiena ne nana ye ma sebe te fanga taraju dike al-imam al-albani aka fembe yo tarajuatul albani obeyo mo psika taraju ke tiena ne kun akila ni ko imbe tanga nga do fo ina na do ere fo iko anga tu afla beno anga fo ka be chen kuma fla dun tekele o tika ke o iba fo de nwuye ni vo ando ya shi tlanche ke ka bukhari mangutu ya siza shi to tlanche ibino ke ka lagoshi karamo jume mbia mima bukhari mangutu ka koro ka fo ko bukhari de ka kitabu sahabe korane ko fe ande yo fo ya o me udaya ka ba on ma so hadisa ma ka ba anda se bene yorodo ulu ere do fara ka ere o masebere wi mangutu fara bukhari ka mangutu kaya ito se bene yoroshi afora ko bukhari ka tara karamo do fi ko karamo so ndegeni aka fe kana disabo bukhari karamo in to me aka hadisa doni kume ka bisra la nya ba hadisa don ko ma ko kanana jigi che fe yanu ka kala damne ko karamo che ka so yurutke karamo ka so yurutke ko karamo disabo akan fe ko ka kuru ko ka soro kala no be girila so ko ayatu ine de ba mine su ko nyuma do wati tara ko ngala zara mateme fe do bi ambulu fo do la do bete awa ko karamo ko ay to nyerema ko karamo shinaga disamili ke ka kuru doron ka so nege so nana da do akono ka ay so minute e ko bukhari nana ko angaramo ko fe ngba kono de ko fe da kono de ko dugu jara ko bukhari ko ale bisraini ko karamo ko akere di ko bukhari ko mami baga nege ni dumini fini ini dumini ndai ko nen na mbe hadisa yini bisrai kan nan yere ndige ko bukhari makalange ibli oni mbe foran ve absika ke ni nza mbe absika ka masa ne ma sebene de nga munu yeni mfoya o mo ko kele onde be ka bukhari ke ko bukhari kumbi yala
ko n'a ye kuma min mɛn ko kira y'o fɔ ko Bukari yɛrɛ kun gɛnnen don a sirannen don a bɛ boliboli la senfɛ a tɛ se ka kira bɔnnaw ka tiɲɛw fɔ ni Bukari ninnu y'a k'anw da si ye tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ o kun t'u sɔrɔ koyi ko Bukari tɔɔrɔ kojugu fɛ f'a ye saya nata Alakira y'o min kankari da dɔnnibaa dɔw y'o riwaya sɛbɛn ka bɔ Bukari ma ko f'a ye Ala deli ale yɛrɛ ka sa tellement a tɔɔrɔ la e dun bɛ kɛ ka min fɔ n'a sɔrɔ o don ni karamɔgɔ diɲɛ den don ni karamɔgɔ diɲɛ kanuna don n'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka gɛrɛ khalifaw la dɔnni ni manja min kun b'a la o don tɔrɔfatul ayn ye tugun n'a yɛlɛ don a tɛ tɔɔrɔ y'a ɲɛna Alimam Maliki min filɛ o ye rahimahullah khalifa ye bonyaba kɛ Alimam Maliki ye Maliki y'a minɛ ka bila khalifa bina déménager ka taa ka capitale kura la a ko Maliki labɛn ne t'a fɛ ka ye yɔrɔ la e tɛ n kɛrɛfɛ yɔrɔ min na Maliki ko a ko i bonya b'a la i ye min di ne ma n'o don o bi yan n bɛ se k'o segin i ma kira ye min fɔ ne b'o ka kira ko wal madinatu khayrun lahum law kanu ya'lamun ko Madina sigi de ye hɛrɛ ye u ma n'u b'a dɔn ne tɛ bɔ kira ka dugu la ka taa yɔrɔ si an b'o Maliki de ka ko nɛni bi e bɛna ninnu nɛni k'a fɔ ko ninnu si tɛ foyi ye nka e yɛrɛ ye fɛn ye karamɔgɔkɛ an bɛ Maliki falen e la wallahi an tɛ Maliki bila ka diɲɛ laban karamɔgɔ nataba ni si ta ni Maliki ninnu ye dɔnni k'anw da si ye karamɔgɔkɛ an tɛna foyi sɔrɔ yen ni diɲɛ laban yɛrɛ kalan fanba kɛra mun ye n'i ye kitabu filɛ fɔlɔ dɔnnibaaw bɛ boli faamaw ye sisan bɛɛ de bɛ bolila faama nɔfɛ bɛɛ de b'a fɛ faama ka y'i ka kɛnɛ kan i ni faama ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i ni faama ka doroka hali dɔnnibaa dɔw bɛ yen silamɛya dɔnnibaa dɔw bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ hali a dɔw ka kitabu u ka kitabu yɛrɛ tɛ jate kitabu kɛnɛmanbaw fɛ dɛ nka o dɔnnibaa dɔw n'u tile faama y'u wele ka dɛsɛ u ma sɔn Alimamu Suyuti ale b'o mɔgɔw la faama yɛrɛ de b'a invité kɛrɛnkɛrɛn ma a ko abada ne ka ɲi ka bulon kɔnɔ yan ne m'a fɔ ni faama ye invité Itali ye haramu ye dɛ ne ye misali de fɔ nka an bɛ ka minnu nɛni u ka fisa anw ye bi u ka diɲɛ ko Uwaisu waliju Uwaisu n'an ko walijuya Uwaisu ta kun kɛra cogo di tuma min na Umaru ko a bɛ bataki sɛbɛn k'a da Uwaisu kan ka taa sigiyɔrɔ la kira ye min fɔ a la k'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a dɔn k'a bonya dɔn ani karama min ka kan mɔgɔw k'o k'a ye Uwaisu ko a ko ni i b'a fɛ ka ne de bonya kɔni jira ni i bɛ ne ka hakilila fɛ Ala ne ka kɛ maaw la bolo kɔfɛ maaw la o de ka di ne ye kira ko Uwaisu min na ko ni ale ka sahaba min n'a ye ɲɔgɔn ye k'u k'a fɔ k'a ka Ala yafa deliw ye a b'anw ɲɛna ko maa ɲumanya de ye yɛrɛ yanga ye ni wallahi tiɲɛ tɛ an fɛn o fɛn filɛ yɛrɛ yanga ni jama donna ta jama bɔra ta karamɔgɔkɛ maa fila bɛ se ka ye tafsiru kɛyɔrɔ dɔ lamɛnyɔrɔ la o ka tafsiru ka fisa anw ka nin tafsiru ye Ala yɔrɔ o se bɛ Ala ye b'a sɔrɔ a ka labɛnnikɛla tɛ tɛmɛ maa 2 3 kan maa si ka nin yɛrɛ malasa ni foyi Nuhu tɛ olu lazumiya a ka jama cayara wa an ka Yunusu dun Yunusu segilen kɔ Ala ma ko 100 tugura a nɔ wa k'o bɛɛ silamɛya k'o bɛɛ tugu a nɔ wa an b'an yɛrɛ malasa dɛ min sɛbɛnnen don an'an bɛ ka min miiri bi o tɛ kelen ye dɛ min sɛbɛn bɛ ani maaw bɛ min na bi o tɛ kelen ye dɛ o tuma ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'a kunna min na an ka hakili to an yɛrɛ la an k'an cogo dɔn an k'an farati Ala ka laban ɲuman d'an bɛɛ ma Ala k'an bɛɛ kisi Ala k'an bɛɛ tanga ne kɔni bɛ kuma datugu ni min ye n'i ma ɲɛ k'i b'a Bukari juguya a ka sɔrɔ i b'a juguya Ala de kama n'i y'a juguya wari kɔni kama o y'i ta tiɲɛnen ye n'i ma segin kɔ a wari bɛ kɛ k'i furakɛ yan n'i ma ɲɛ fana i b'u tanu i b'u nɔfɛ kɛlɛ kɛ a ka sɔrɔ i fana b'o kɛ Ala de kama an bɛɛ dama ka kan ko in na koyi n'an fɛn o fɛn d'an da kɛ Ala kama fu don an minnu b'u nɔfɛ kɛlɛ la o an minnu b'u ka k'u kɛlɛ o n'i b'u kɛlɛ Ala de kama wallahi ne jigi kan i la maa k'i ta ye tiɲɛ na e yɛrɛ de dara a la ko Abubakari kun tɛ kira fɛ i b'a kɛlɛ o de kama ni min ta ye o ye nka ni min ta ye o ye n wele ka taa Iran ka donbolokɛ ye e hawjalen n'an bɛɛ denmisɛnnin bɛ balo maakɔrɔbaw nɛnni na balo cɛjuguyara dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn min bɛ fɔ nin wari fasɔnw ma wa et puis u bɛ tila ka na bɔ komi u b'an lagalagatɔ filɛ kɔ u b'u kale k'u siɲɛ ko foyi tɛ d'olu ma karamɔgɔkɛ an tɛ ɲɔgɔn kalama an wulila ni marché dama min ye yan
jamane marché ko ta ni wulani do e no nyema so rebi do re laje wa ni be jeyini na ibi to palom palo inate fi biti yere ci shaytan te ke fa do fe yete ni mawma ni ka tabulu ko e ki dambe ni ndila alakama wallahi neti kele ola ne be jigiya nyuman ki lahara ala de bo kiritke on se go kiritke ni darat mina ibi dola nga ne nyebe mi wonna wari ni straka ala ko ke wari ni srai hali e min fleki be suna ko kelela ni ka suna kela e war ko de ye ati nafa ko ati fu nyeyi am suna de defam suna e suna ka famia e fana tay be wari ni de la ati nafa min tay ahlul bayti ko kuma e ni be wari ni de la ni ba fika ahlul bayti de ke jago kun ati nafa ko ni bara ni mingera ala kama ala bo defe ma kana lillah fa huwa abqa ala kana baro ji alai subhanakallahumma bihamdika